aya bo ambe temani ngaluye anya ka fo bi réseau sans fala kalayara ali anga hélicoptère do mbeno min jigina amena abe kalo yera bo o nya ka fo bi so na yo feneta ko bla réseau sans fait ka gira ka fo ko kera so na ko avion ka abana ambe okumu konna na sisa no anya ka fo information ale na faka bo ambe guerre médiatique la yalama il se ka jima fo ni konu na actimu bala ka tasia ka mali yere segre pour que ambe se ka ani communauté internationale be se ka bla nyona bu mbi fo gani ngalla hélicoptère jigina segu aga chani kalokele andoni en bonne di forme ama gele asro fu itala akara stade amar ndaw konna de la okara am bora segu amame am se ka fo hélico yere ka jigini en soro yawo aya on yɛrɛ sɔrɔ segu ye ni ye mɔlɛya de ye quoi ni ye mɔlɛya de ye k'a fɔ ko terrorisiw ni seman b'a la ka dɛsɛ fo k'a kɛ montage ye image tɛ to bilen kare kɔnɔ kuma tɛ to foyi tɛ to donc i bɛna ye k'a fɔ seman ko tɛ dɛ c'est un conflit politique derrière la seman an ka politiciens yɛrɛ de ka laɲini ye nin ye c'est que n'i ye sekulu ye bi olu ye jɔyɔrɔ min di seman ma ni mali binna bi asimina ka groupe transition b'a la ka o de récupérer ka jamana na wuli k'a jɔ mali yɛrɛ politicien caman de impliqué bɛ nin ko la mali politicien caman de impliqué bɛ nin ko la renseignement b'an bolo à chaque fois u ka bɛnkan na ni seman sera ka dadi kɛ mali finitugu la waati o waati o bɔ k'a fɔ waaye a b'a fɔ don o don l'armée monte en puissance aw bɛ nin kɛ image kolonw bɛ c'u ma dɔwɛrɛ tɛ nin kɔfɛ dɛ mali yɛrɛ politicien dɔw de bɛ nin kɔfɛ mali yɛrɛ politicien dɔw de bɛ nin kɔfɛ mais nin ye mɔlɛya de ye quoi e ka contrat signé ni mouvement armé k'i ka armée k'a tɛgɛ fila siri k'a da kɔ dɔw tɛmɛna présidence a sécurité tun bɛ fin de boulot français gendarme ancien de boulot un ancien de la gendarmerie française au cas agent de sécurité de l'État à travers Michel Toumi est président marché comme de boulot sécurité à compter Mali armée boulot président mais Kourouba Kelengeli politicien nous mouné ben nous mangé ça sur les gars il y avait un agent de sécurité privé même pour impliquer dans la sécurité agent fin prénom au cas fermier et Sema Barkan contrat signé kuma yɛrɛ n'i ko k'i bɛ ninnu malo i bɛ bɔ ni jamana lebu ye quoi parce que u ma deli ka kɛ jamana fɛ ces gens là aw bɛ k'a fɔ ko seman ninnu ni seman bɛɛ ye kelen seman ka branche politique de ye ninnu ye mais maliyɛnw kun t'a dɔn ne quoi seman ka branche politique de ye ninnu ye fɛn o fɛn bɛ yan bi hali seman bɛ dugukolo mun kan bamakɔ yan ninnu de y'a terrain papier di seman ma ka taa fantanw ka yɔrɔ ci ka taa seman mɔgɔw to u ka yɔrɔ kan ka titre bɔ k'a d'u ma o mɔgɔ tɛ zone de réserve foncière tɛ yen est ce que b'a kalama nin ye zone nin ye état ka zone dɔ ye nin ye état ka titre o kuma t'a la est ce que o tun b'o kɛ bɛn ni kelenya jumɛn ni bɛn ni kelenya don o tɛ ka logement sociaux feere mɔgɔw ma bɛn ni kelenya jumɛn donc politicien kelenw de ni seman bɛ bɛn bɛn na n'o tɛ bi in na ni mɔgɔ kan ka seman décrire olu kan ka seman décrire u ye olu minnu ko k'an ka bɛn ni kelenya ɲini bi dɛ n ko bɛn ni kelenya de y'a kɛ ni seman sera ka yɔrɔ dɔ minɛ k'i sigi n'a ye ni accord tɛ seman bɛ se k'i sigi ni mali yɔrɔ jumɛn mais a yɔrɔ bɛ bin n'olu de bolo dɛ en 5 ans mali 1800 villages o de tun bɛ sous occupation avec la présence de Barkhane avec la présence de la MINUSMA avec la présence de TAS Takuba avec la présence maintenant d'autres militaires de forces étrangères, il y avait quand même des éléments de ECAP Sahel, au Kibouentou, au cas et comme je ne sais pas, avec les Anglais là, nous faisons combien? Donc il y avait d'autres éléments contrats, mon contrat, il y en a fait. Moi, il y avait ministre de fin de la politique qui a un contrat dit anglais ou structure ou rien, donc bi fait miracle. Un répartition de bas avec la SEMA, à la bêtise banque d'ondoni, Jamana in kulina, mais abuna mogoba de toro me kodola, abuna au bed de balaba. Non, à te say amama, kodema d'ondrono. Abuna mogoba de toro me, mim coco, mime wardi, mime waru transfert que, mime clatung, a partenaire ou nini, c'est un mot
a y'a to 1 mois a bɛ bɔ fɛnw kalama ma sigili min a sera ka ban parce que don o don tubabu ka laɲini don ni Kidali kɔni binna don o don olu b'a bɛɛ ɲɛfɔ Français kalikan y'o ye ni Kidali binna don o don ko politicien ma se k'u cɛsiri ka Assimi bɔ fanga la Macron, d'après Macron, vous avez échoué. Naya Tota, après tous ces contrats, ou des armées engagées canadiennes, ou des contrats dans un ou des pious dans un ou des fermiers, les sites pétroliers, ou des contrats qui ont dit, et Dougourem, dit, Algérien, kakla do fene di o kuma Qatar ma o contrat fa be France kara Ghana be la France kara ko kala kara Ghana mu na barsabla ale ka surasu de be Mali la donc 30% de cédé à l'EMA. Pour ça, on peut l'année avec le contrat nous signé, en contrepartie, maintenant, les 30% seront rétrocédés à la France. Au contrat aussi, nous avons fait le Bokman, quand la France gagne aussi, la France dit qu'elle est à Benyafo, ou à Dromekine, elle est à la seconde contrat noir là. Donc, politicien baisse, vous testez nos belles journées. À un moment donné, il y a un bassin entre le Mali et la Mauritanie. Au bassin contrat, il y a une société française avec la SEMA, avec quelques politiciens au contrat au bassin conflit de Mauritanie Mali Nyoache quand un peu vers GTZ Bedangungu côté de la Kata ça fait des millions de mètres cubes des milliers de mètres cubes vous m'excusez donc politiciens y mis les France les amis en demeure dongo donnant boire comment c'est qu'au Joro ah oui Assimi il n'y a pas eu de conflit politique il n'y a pas eu de représailles aw ma se ka foyi kɛ Assimi na fo ka bolo croiser ka Assimi na jɔ ka anw gɛn ka la France seule a échoué alors que j'ai échoué avec vous aw de ni contrat ni fɛnw kɛ la France promet de tout dénoncer o da to bɛɛ cɛsirilen bɛ i ka fanfɛla la politiciens bɛ ka weleli kɛ fan bɛɛ fɛ a ye sigikafɔ kɛ a ye sigikafɔ kɛ an bɛ min fɔ a ye sigikafɔ kɛ an kɔni bɛ min fɔ sigikafɔ dɛ parce que France ko tɛ dɛ la réalité est là ne ka échec ju tɛ mɔgɔ wɛrɛ da aw de don aw de contrat kɛ ni Qatar ye aw de contrat kɛ ni ENI ye aw de contrat kɛ avec les sociétés italiennes maro ni y'a faamuya aw de contrat kɛ ni Baraka Petroleum ye ka contrat bɔ k'a d'u ma les blocs k'a céder ka kɛ ka bloc dɔw ta ka t'u feere la France s'est portée garant k'a fɔ effectivement sécurité yɔrɔ la ne ka armée yɛrɛ b'u fɛ yen donc 30% de sociétés françaises ma c'est pour que la France a mis 1 milliard d'euros Mali là, chaque année, France Modo Mali là, en contrepartie de ces ressources là. Et aujourd'hui, il y a un contrat mounissien. Dès que nous avons un bon fangala, quand les Français gagnent avec la France que nous avons avant le mois de décembre, elle fait une liste publiée. Donc, politiciens beaucoup qu'on là. On dit que tous les anciens dignitaires du régime appellent à la négociation, même les journalistes. Contrairement aux journalistes, nous avons a tout ka so la jɔ ka so minnu jɔ sira kɔrɔ ni tabakɔrɔ journaliste minnu bɛ dabarabaya kuma la a ye tout ka so lajɛ o ye wari minnu minɛ mais c'est trop mais k'i faso fana kɛlɛ non o mɔna t'olu la mais mɔgɔ bɛ sɔn ka taa contrat signé ni Barkhane ye k'a fɔ contre déconfliction o ye mun ye b'o dɔn n'i ka avion bɛ sanfɛ ne tɛ yɛlɛ mais n ko Barkhane contrat kɔnɔna ni kun y'a dɔn avant que Assimi ne France ka avion kun panna anw ta kun tɛ wuli n'i ye France ka avion bɛ sanfɛ anw ta tɛ yɛlɛ anw tɛ mission foyi kɛ n'an ma France la bɔ a kalama France bɛ siéger an ka conseil d'état conseil de défense kɔnɔna la la France siégeait dans notre conseil de défense quelle est la souveraineté du pays o kɛra ni politicien ninnu ɲɛna an ka politicien tɔgɔ yera conseiller spécial du président terroriste du Niger de l'ex-président terroriste de l'ex-président du Niger an ka politicien yera comme conseiller spécial l'attaque de Mondoro Bazoum est terroriste là-bas quand Mondoro attaqué. Donc ça veut dire qu'à Karani Mouye, suivant le conseil aussi de nos compatriotes politiques. Donc c'est pour vous dire que nous nous faisons bec. Ok. Bon, Anyaba la Cleflaine attaque par la Kachaya, apala Kachaya. Wachamango ko anye ministre ko ni genga taka. Ministre tagali ko est-ce que au fenêtre kololote. Quand on go France fenêtre taka, au France takara ko mais ko attaque bala Kachaya. Est-ce que attaque nous va expliquer tout godi. Mais attaque jumɛn o ko sabu e kɛra min Jura kɛra min Sobanda kɛra min Gire kɛra min o ma ka MINUSMA to yan MINUSMA yɛrɛ ma attaqué yan wa mais ni attaqué minnu filɛ nin ko kanw siégera ka MINUSMA to yan yɔrɔ ma minɛ ka MINUSMA to yan wa zone de tampon ma sigi MINUSMA yɛrɛ fɛ yan ni tɛ l'implication de la population de Gao mais ko MINUSMA yɛrɛ ye zone de tampon instauré yan
Ni attaqué derrière. Tu viens, tu tires maintenant sur les camps, tu tires sur les civils, et puis il bouli. Civil nous t'a reconnu. Mais il peut tirer civil ou il bouli. C'est le retrait de l'aménagement ne coûte absolument rien. Au contraire, le ministre a retrait de la NFM, c'est pour nous dire que ouais, ministre l'aménagement tu as NFM, ministre de là. Ministre cohabite avec la SEMA, non? C'est que vous avez mis d'eau, vous avez mis d'eau. On a tout le monde qui a été vu, vous avez imagé les réseaux quand on a ni sera imagé, mais il pas qu'on a. C'est pas à moi de te dire qu'il faut que la image d'eau là. Ni fan ni quand ni kuma kale kuma pas qu'on a. Donc galon ba ta dika jamana la bi joko image là. Et tu veux que parce que ministre fait un complot minga o tenya so. Ojimen. La ministre veut que nous nous imaginons des images, des probablement des fausses images là, des images obscènes là, infondées là, on va imaginer nous détournons la vérité. C'est même gata 2018 attaqué ou takouira. Corolé. Après attaqué corolé takouira. Imagine nous be ministre nga imagine. Allez que nous zone nous nae. Abe imagine taba domo, on ne va bloquer tituka, on va fili. Ou beta kuma dola samema ro ta bijalan ira ou beta anga blender ou beta soudan blender ta ko ira ni anga blender be tourelle fermé di nous nga blender tourelle ouvert ou beta soudan blender ta ko ira ou beta denga ou teka ko avion bina donc voilà des manigances ou be galoni font faranyonga kanana et l'aménagement veut que nous répliquons on fait falim ngango imaginer nous que drôlement on sanctionné alors donc ministre nga tablé parce que am mais bi mo chama ya wele record de fois ko anga to kanga non am so ko to di mo ko faire mun da ñoko mo ko sabali nous on est une armée régulière qui respecte maintenant les conventions les normes les droits et consorts et les devoirs on est fin de on est armée régulière de am tableau de bateau am tasra de bateau terroriste ba manana kaira e be takata do soudalé la ko ko am exercice sommaire là wafo watafo au ministre quel rapport quand on va établir on y met sommet conseil de sécurité extraordinaire quand on va l'armée malienne est en train maintenant d'exécuter sommairement la population civile c'est pour nous pousser à en imaginer là il n'y avait pas une mission onigène en Ukraine. Ukraine est une opération spéciale. Il n'y a pas de mission onigène en Ukraine. Une mission onigène bifé très placé longa d'accord. Donc on imagine, on me frali munda nunga, on me ça va me victoire me sur nunga, a imagine qu'il est en train de publier. Ouais. A imagine qu'il est en train de publier. On m'a publié tout dit. Même sous nombre, billahi armée mali be sranga fo. Ni population est traité didaté. Sous nombre, population be sranga fo. Ouais. Maintenant, il est là en très flat, c'est le nom d'Ango de Moussa. Les gens veulent gagner des piéger. Tout ce que l'aménagement veut aujourd'hui, c'est de nous distraire. Mais Moussa n'est pas là en bladon, de quand on a victoire qui est photo publiée. Au ministère qui est un rapport. Maintenant, c'est sur le droit de l'homme, qu'on veut toi, non là. Ministère mission, qu'on droit, c'est sur le droit de l'homme, toi, non là. Vous voyez, chaque fois qu'on suit, ou à tout moment, si la situation se dégrade, il va y avoir un mounique. Les stations dégradées là, on va vous voir donc à Bana, ou conseil de sécurité extraordinaire, bon ministre de tuer, ministre établi, parce que la population fera. Vous pouvez faire un piège quand blanc de que. Au delà que l'aménagement sort des anciennes images, qu'a dit, parce que on est trop émotionnel, émotion mais malin à coup. Donc on fait le bon, on est victoire mounouke, on est fait mounouke, qu'on nous venait blanc. Donc on va sanctionner. Mon retour des familles. Nous, on est une armée régulière. Nous, ni Djeba Tanflafili là, l'aménagement doit faire un rapport sur la SEMA, d'avoir collaboré avec les terroristes. SEMA quoi né Azawad ko kuma yera de challenge do clé flani. Voilà. Azawad ni SEMA alors que adun fara ko lo uti noblé. Voilà. Même malaka na no etuguni. Mon ne pas parce que ministre malakata, ou va intoxiquer ka dumro kuna parce que ministre Malakata, donc l'accord n'est plus d'actualité. Accord au matin tout. Donc, on veut qu'on se goubère, qu'on veut force de SEMA, SEMA n'a segui, alors qu'il faut SEMA et fin badi. Eh, Bibi n'a biso marena, agalo ni tesalit quand on a là, armée mali bien déjà, balaga, fait évaluer ka papier ou barabalaka. Agalo ni tesalit quand on a là, barabalaka. Donc, eh bien, il est tout dit. Il y a un mot fiou. Un mot fié. Un mot yaoui. On m'a fié, mais il y a tout le monde qui a fait là. Et c'est même pas bon, c'est même pas bon, Mauritanie. La semaine vient de Mauritanie. C'est même qui d'aller où? Non. La Kidal est fait, ça fait, tu m'excuses, le Kidal est vide.
Bi, ne fait comment faire autrement bi, en fait d'homme ko bi, qui a le muso quand marché préparé pour demain. Qui a le muso quand marché contre Algabas Intala. Ah, min bɔra ka fɛn kɛ. Contre Algabas Intala, qui a le muso quand marché passable à ou Denis Sayama. Qui a l'hôpital fallait de blessés de guerre là, ou n'a pas ça na sema mo na jeudi terminé. Quand tous les malades des maladies pas ni typhoïde mo mo ya belabo. Voyez, fait qu'on admire nos qui à l'hôpital là où ya bête de kerpika belabo au profit des blessés de guerre. Blessé avec un akira les avec un tourne avec un athée les hôpital régional à nous c'est somme nous à nous hôpital fitini nous hôpital communautaire nous a bien fallu nous blesser là ne devra pas fier bi muso que nous vous pressing kabo vraiment c'est moi ou toro ayu deux c'est ça ya ou deux c'est la njoro to ama ni min très très lente ou kunchile no fin chile la ministre voit toutes ces images là na nga boanda doro à rapport quand assise. Mais une fois, il faut marcher lundi. Les femmes de Kidal veulent marcher contre la SEMA. Vraiment, trop, c'est trop. Vous toro. Vous toro. Demsen de Kidal, les boulots très bien mina. T'es fait. Et les belles Demsen. Mali sur la baissé na traite. Hôpital fallait des dos. Baisse singling bleu, nos sang de platine, mais moi au Sénat. Et les femmes de Kidal veulent marcher contre la SEMA. Et au comment mais amolo mere et tout le monde bi sema électrique ben kati sema communiquer do ka blakata onina ko Mali ni Burkina ni Niger ba coalition ga le kama donc c'est pour faire recours à un chapitre de l'ONU qui demande maintenant la protection de la minorité. Nous avons ni Europe famille. Donc avec un recours de quai, on a un chapitre de là, chapitre mon konna là, on va il a faut qu'on minorité protégée. Il est seulement bi communiquer, il dit que non, allez du fitini ko ki dans l'Europe fitini ni, ko Mali ni Burkina ni Barsabla, vous savez là il y a le défi. Mali armée donna anifis. Armée donna anifis. Blindé Gansan, ça fait 570 blindés. Aïssa, mais on a donné non. Blindé Gansan, ça fait 570 blindés. Des dizaines de BTR-60. À peu près des dizaines encore de Berdem. Au coup où les VP-11 lynch, oui, mobile les couleurs, n'a pas de fara. Mobile met c'est tour la manie. Faut pas faut tourner. Asmin dans l'ennemi. Au 200 dB, min placé de nos coulous drona. Tu me suis? S'ils avaient le combat stationné, ça fait à quel total là quoi? C'est ma mou n'y dara quand domina. C'est ma mou n'y dara quand domina. C'est va kalama. Où est mon fort? C'est ma mou koko. Où est on est saisi bi. A Benala Tchabé armée Mali drone. Armée killing. Dougoure armée killing tal. Wallahi, convoi me donne un fils. Moussa Nigne dara convoi avec Ibe Marfabla. Nigne dara convoi avec Ibe Marfabla. Avec des véhicules satellitaires. Pensure, il est pensure doit. Bon, faut armand de ma pensure. Pensure, allez, drone de la jigi, allez, avion, nation, à boule de la jigi. Pensure, pensure fla de bala, pensure infla. On veut convoi là. Où est le nez d'aka? Oui. C'est ma mère mo nya da ko le diri ci onina akora sa nga farati dranga ou bien nga erreur do ke do ça fait ko oni mo be malika erreur kelen drone la o da to image bu blabla ka na dimi mo ci kana dimi billahi c'est ma yoro mine protection clé là ka siège yoro la ka posu si yoro la mais bien yoro kelen vont me c'est mambulu mo ko abla commentaire là nous ka propagandiste mo abla commentaire là nti ya fou mala kana ya fou ibe marfa ci ka ça veut dire quoi? Nous, on a des militaires qui sont sortis des écoles de guerre. On a fait des formations militaires. Oui. Ma fuma, on a tenu une formation de guerre. Donc, on a mis une fois c'est pour vous dire que Kafo, on a une armée professionnelle. Moussa Konvan nous donne un fils. Il t'a dit qu'il a quelqu'un magnifique. Wallahi Allah. Il va être là. Je téléjournal bina bo. Ni kan fly mais téléjournal bina bo bina yo. Avez-vous de ma armée?
Tu trouves que Ramadan est blanc? Oui. Et Kidal Kaou Beorum na Kobi, Bouka Durin Balata, Bouka Armée de Canale, c'est man Sananoka, Oni Wille, Oni Natinera, oui, et imagine ta Kabo, mobile nous imagine ta, convent nous imagine ta, Oni Kanakona sur mon Nemo Kama. Et le marque la Jouté. Oui. C'est man de ma foi à accord là. C'est man de ma foi payer quand faut côté Sénat. Et bien la forme à accord. Moi encore oui. Nous on a à 2 pas de Kidal. Ah mais moi encore que. Dites à vos politiciens, pour nous, pour comment vous tenir. Ah, mais moi, je me d'accord là. Ah, des communiqués qui avaient Bamba attaqué 2 millions à côté Sénat. Ah, il y a des Mali bâtons attaqués. Et puis, on est à 2 pas. Parce que tiens, on a bangé. Et aujourd'hui, en Bédo Kidal, en donnant Ber, en Berminé, l'armée a découvert combien de tunnels? 12 tunnels. Au Dokumbi. Tinelou Sénénédou. Oui, Kéléni. En donnant un ber coffre. Un road memine. En donnant un bourem mine. Bourem coffre. En donnant l'air. L'air coffre en donnant un fils. Armée donnant un fils domina. Tinel Nandebe un fils. Tinel Kélin 210 kilomètres au Léa Tinel. Tinel Kélin 210 kilomètres. Armou me transit à fait. Mobile be fait, moto be boula kono. Terusu be do de kono kana ka attaquer kala jigin de kono do kala ti dakidal. O ban fe. Mais en effet, mais Ortemba bebo. Donc soyons vigilants, soyons patients. Abe min ko maliko la sera kaba. Abana. Eliko korode ni de ayeni surasi minede. Et Maliko yanko prévu balé boulot français kama ko to shuba boulot oni ma rejeté ya abo albi sigi ma sega ge Mali to bu plein fara kele ke mura to shuba on boulot to shu ali sangle nga poudre nga mele mbambulo to blé oni ma son abada et de mina fogo wa kanga surasi dom de lindo ko sema mo boulot ka do tapota na ndabla ça ara ma dinga da kana ta mo langulo page la jaka kimna mo nyinga wala ko e jabala kasra armée madili ka fief no ga ni euro perdu imam mali téléjournal la ko euro perdu la ika armée de ika journal mais e bo tu nga ta mo langulo kuma la me ko mo ki la rasiro la e fo mo ki la rasiro ni mi en frère on ngo 100 en effet na ngelo ka ngona la l'armée tchadienne allez ni armée mali ou bala ka formalité uniforme bala ka rempli en effet sim na lemba mbulu déjà on est à quelque part amina do fon kono e be fanga mun fo ibli oui c'est manière da Mali armée ka mobilika a jate ko du ko de se ba kala ba ko dugu saba minen ni wallahi bile kon te dugu gele minen donc ken no ha Moussa plus de 45 minutes mobili bala ka teme 45 minutes oui 45 minutes avec une noité il y a pas 5 mètres d'intervalle il y a pas 5 mètres d'intervalle donc qu'est-ce que vous voulez? Aujourd'hui, on n'a plus le dessus. C'est-à-dire que l'objectif de débat, on a quoi? On ne gère pas les rumeurs. On est un pays souverain. On a avec un président déterminé, convaincant. Avec ta politicien, ta bana maliko la kaba. Wani ta bana français, vous l'avez dit Assimi maka Assimi Deli. Kakla kana Guinée di, kakla kana Lissi di Assimi ma na maka ebe shi bonte yakono. Toi tu es maliko là. Toi bouye Niger. Le 26 août, Moussa ou yekura ke Niger, ou yemufo, ou de Adorman Chani rekoni. Abo. Koube bazum de do. Asele ou na fama kumamna ou ya rekoni. Ou ma rekoni ya. Abo. To ko kale ndra nafa to be kla kan isi Assimi kerefe akirata ni di farati karsala ni yoro tumbulu ni contrat tumbulu kana ni contrat ngata ni contrat tumbulu to ko kale kan nafa to mo fote ni politicien wa ni uta cheneni okay ubu shibe ko fe worba duna nuka worba na duna bla ku gen ku bla na mo kasola wallahi ala duna santange sandurge go otali muno bla ku gen ku bla na mo kasola atemere donc a finalisation nindi page fou de glanendo vous savez mais Corvar Alassane Dramane Ouattara fait salba de glanendo chacun s'occupe à 1000 pages 500 pages avec des commentaires békeli ne ni bla ne fene bo reproduire l'image score de do ministre na media la wati mina wati image ou de kundo ubuta kudi nous événement na no be wati mina bo image ta kudi a begalo
n'i ye hadamaden bilalen image kolondi la dɔrɔn a sera a dɛsɛ yɔrɔ ma n'i ye mɔgɔ bilalen n'i ye mission n'i ye armée ou bien jamana ɲɛmɔgɔ ou bien n'i ye jamana min ye a bɛ image kɔrɔ bila la a bili kunna ko kura t'a bolo donc nin banna ka ban voilà ok ayi abu an ka jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la ne kuma kuncɛ kuma min b'i bolo Musa tare kɔ ka kɛ k'a fɔ maliyɛnw ye bi kan fila kan ka di ɲɔgɔn fɛ o baaraw bɛ sen na Tchadiens natɔ u binna Amiskari kɔnɔ donc Tchadiens ko k'olu tɛ sigi avion na k'u bɛ sigi u sen na donc u ka logistique minnu bɛ yen u b'a la k'olu de désinstaller u b'a la k'olu de bɔ ani u ka conteneur dɔ bɛ yen ale ni u ka fɛn bouclier antimissile dɔw tun b'u ka kan kunna u b'a la k'olu de bɔ k'olu bila o de ye temps ta dɔɔni mɔgɔw k'u muɲu kan fila kan ka di ɲɔgɔn fɛ Kidali ye ɲɛtugun ka yɛlɛ de ye bɛɛ kan bila Kidali u ye hôpital kɔnɔna la k'a fɔ Mali finitigiw ye k'u kɛlen bɛ k'u dugu Kidali hôpital de kɔnɔ dɛ u dugulen bɛ hôpital kɔnɔna la u kɛlen bɛ ka t'u yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw ye ka blouson don u yɛrɛ la blouson fɛnw ka taa fɛnw don u yɛrɛ la an b'a bɛɛ kalama Kidalikaw yɛrɛ weleli sa an b'a bɛɛ dɔn quoi kuma la surunya la donc k'a f'u ye nin si t'u tila quoi Algabasa yɛrɛ tunnen don Kidali musow ko ka t'u denw d'u ma k'a y'a u y'u denw nɛgɛn k'u don kɛlɛ la parce que u kun bolo ko politicien ka waati de don u bɛna yɔrɔ attaque ka bolo ka t'u da cɛ o cɛ taara ni a kunnadalenba ye tigɛ fila ni sen fila tigɛlen a bɛɛ kɛra sen kelen a bɛɛ sen fila tigɛra ni min tɛgɛ ma tigɛ o sen fila tigɛra hôpital falen don sen kelen u sen gulongulen don platini b'u la platini yɛrɛ dɛsɛra pepu donc on est à 2 pas de la victoire finale mɔgɔw ka to o kɔ mais ka taa wɔlɔrɔ mɔgɔ ka image lajɛ mɔgɔ min tɛ jamana fatɔ ka image lajɛ k'aw de ka nin ni hakili yira ɲɔgɔn la o fura t'anw bolo voilà ala sago ok merci beaucoup an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ k'an ye min sɔrɔ ka da tulo kan bi o de ye nin a kan bɛɛ don n'a nataw la inchallah